Farafina min ye Coupe du Monde ɲɛbila balontan tile 9 dolaciw o kɛra Farafina dugu caman na nka ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna mina de ye anw ka jamana n'o ye fasoba Maliba ye a zɛgiliw olu tun bɛ Cadikaw fɛ yen Njaminakaw fɛ yen tile 9 ye hukumu kɔnɔna kɛba Mali ye se sɔrɔ 2-0 nka se in nafa fosi tɛ a la maa min ye cɛdu da sisan o ye Kamori Dumuya ye kabi sanga 7nan na wa ale Kamori kelen tilala ka na 2nan fana don tuguni n'Ala sɔnna ma kari nata Sadu Versimasi la ani Madagascar de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛba an bɛ se ka mun fɔ farikolo ɲɛnajɛ ko in na min b'an ka jamana kɔ u ka wuli k'a ɲɛɲini farikolo ɲɛnajɛkɛlaw n'o ye denmisɛnninw ye a ko ka sɛgɛsɛgɛ an kɔni bɛ min dɔn an bɛ min na nin ye an ɲɛ sɔrɔ man di farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu kɔni caman bɛ yen bi olu bɛ balo farikolo ɲɛnajɛ in na de anw tɛ jaabi sɔrɔ jamana bɛ wari min don a la a darawuli ka bon kosɛbɛ nin joueur kelen o kelen nali kɛba 100,000 o bɛ d'u ma ka sɔrɔ u ma ballon tan n'u ye se sɔrɔ o fana wari fana bɛ yen o ye ballon tan o ballon tan ye jamana bɛ o sen tɛ musaka min bɛ don maillot la min bɛ don avion na min bɛ don siyɔrɔ la min bɛ don ka taa ni ka segin ka billet d'avion na nka anw tɛ ka nimisi wasa sɔrɔ a la cogoya si de la san o san n'i ko k'a ka nɔgɔ a bɛ gɛlɛya Qatar tagala yan cɛni nana bi don an ko o tun y'o siɲɛ fɔlɔ ka jouer équipe nationale fɛ ta ko kelen bila ko kelen a ma ye tuguni équipe nationale yɛrɛ la a taara o kɔfɛ Zeyi an yɛrɛ ko k'an bɛnna jɛkulu ma ko ni Ghana bɔra la nk'an bɛ se k'an jɔ hali o Ghana yɛrɛ n'i y'a lajɛ tuma min na Coupe d'Afrique bɛ ban Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Ghana bɔra ka anw to tulon na kɛba wa bɛɛ tun bɛ ka anw bano anw bonya Sadio Mane yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma na a selen Côte d'Ivoirekaw fɛ yen a ko Mali ye équipe ba de ye sabula denmisɛnnin minnu tun b'a la u b'u ni di u bɛ faso fɛ u bɛ baara kɛ Suma ko dugumajɛ o joueurs ni fédération nana kari ɲɔgɔnna yan kɛba tiɲɛ ma se ka fɔ fédération ye a kɛra fédération sago ye min ka d'u ye o y'o kɛ ka entraîneur kura ta ka tila ka entraîneur ka joueur dɔw yira o la kana karisa wele olu sen bɔ a la o damanda min bɛ ka kɛ bi an ka balontan na an bɛ fɛ ka ɲɛ sɔrɔ cogo di o sen tɛ min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan a sera sa ɲɛmaaw ka wuli k'a lajɛ fura min bɛ sɔrɔ an ka balontanko la a ka lajɛ tiɲɛ min bɛ se ka fɔ o ka lajɛ ni maa min bɛ balontan Mali la o ka lajɛ nka kɛba ne kɔni bɛ recette kelen d'u ma o tɛ ci fo ka taa diɲɛ wuli u ka baara kɛ duguma yan centre de formation minnu b'an bolo o ka fisa san o san ka girin mɔgɔw nɔfɛ ko maliyɛn tɔgɔ bɛ u la kelen ma banna nin ye Kuma a b'a fɔ ko ale bɛ taa jouer Tchad fɛ n tɛ Kuma Tchad ko n'o nana kɛ sigi ye sa dɛ nka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ problème ye min ye u ɲɛ tana de ye maaw ye maa minnu bɛ wari don balontan na minnu b'u ka wari don a la dɛ ɲɛmaaw yɛrɛ de ɲɛ tana ye olu ye o tɛ fɛ ka olu de ye nka minnu bɛ balo a la a bɛ olu de bolo fo de ka falen n'i sera ni yɔrɔ dɔ la i b'i jija i ka jamana ka tɔgɔ de sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ ye o de ye a tɛ se ka kɛ e b'a la pour que e ka se ka wari sɔrɔ a tɛ se ka kɛ o ye o ka ɲi dɛ nka i kan ka a bila i kunna fana jaabi de b'i sinsin n'i ma jaabi sɔrɔ i tɛ se ka fosi kɛ sɔgɔmada in na n tulo bɛ Renouveau télé sanfɛla la an balimakɛ Alu Sidibe u ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛbɔ a ye fɛɛrɛ caman de fɔ mais olu yɛrɛ si tɛ lamɛn Mali farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ la minnu yɛrɛ bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni di olu yɛrɛ si tɛ lamɛn u kumakan tɛ lamɛn mɔgɔw de bɛ ta kɔ kan ka baaraw kɛ k'olu yɛrɛ sigilen to yan kɛba denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u si ma san 23 sɔrɔ olu ka équipe yɛrɛ bɛ baara kɛ kɔ kan de entraîneur bɛ kɔ kan joueur bɛ kɔ kan Mali balontan na denmisɛnnin minnu bɛ balontan kan a kelen tɛ a la entraîneur bɛ taa yaala diɲɛ fan o fɛ k'a bɛ taa joueur la bɛn kɛba a bɛ taa dɔ fara u ka bɛnbaliya kan bɛɛ sigilen don k'a lajɛ ko mɔgɔ tɛ se ka suma ko FIFA don nin don jamana wɛrɛw la nin kɛra ye kɛba bere cira a tigiw kun k'u wuli ka bɔ yen foyi ma bɔ a la FIFA ko tɛ parce que aw de b'a ka nafolo don a la n'aw sera n'u ɲɛ u b'u sago kɛ wa aw tɛ jaabi sɔrɔ a tɔgɔ tiɲɛ bɛ da aw yɛrɛ de kan e k'a lajɛ kɛ an ka poulu lajɛ o don kunun tulo bɛ e yɛrɛ ni Fala la a bɛ ka jate kɛ i b'a fɔ an b'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ ni jamana bɛɛ mana jouer Bamakɔ yan a munna aw m'u ci yan n'aw tun y'u bɛɛ ci yan san t'aw sɔrɔ nin calcul la o kunun fɔ aw de bɛ taa aw sigi ko Madagascar ni Comore k'olu ka nili kɛ hali n'olu ye nili kɛ
e na ko baraji mina le kabna tan jogo di keba continent be de be fara ɲɔgɔn ka taa baraji ta nga tɛ kɛ komi n'a sɔrɔ farafinna ya ko o bɛ kɛ o la an kɔni tiɲɛ na dimanche nata balontan in hali u ka kari ninnu bila u k'a ta a bɛ dɔ bɔ an ka musaka la o yani an ka taa ninnu ta ka na musaka wɛrɛ bɔ a la tuguni ka wari wɛrɛ bɔ tuguni équipe dɔ ka ɲini u ka jouer dɔrɔn parce que an éliminer no ka ban Mali de don ka équipe dɔ labɛn yan hali soka u k'olu fara ɲɔgɔn kan ka jouer sinon kɔni wari bɔ fu de don jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ coupe du monde na keba coupe du monde yɛrɛ fɔlɔ keba kan ka taa yɔrɔ min na n bɛn'o f'i ɲɛna o ye Canada Mexique ani États-Unis jamana 48 o de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen kɔrɔlen tun ye jamana 32 de ye olu de tun bɛ balontan in kɛ nka équipe minnu bɛ yen bi ni olu sera k'u ka billet sɔrɔ ka taa États-Unis keba minnu nana fara États-Unis ni Canada ni Mexique yɛrɛ kan k'a jateminɛ sa k'a fɔ ko min ye coupe du monde in ye ni a kɛnɛ yɛrɛ sigira u bɛna groupe kɛ groupe 12 ye équipe 4 de bɛ k'a kɔnɔ min ye fɔlɔ filaw olu bɛ qualifier ka taa min ye 16e de finale la ani maa minnu bɛ yen poule kɔnɔna na n'olu ka jɔyɔrɔ ɲɛna o 8 o bɛ ta ka fara n'o ye 3e équipe 8 mana kɛ 3e ye olu bɛ ta ka fara o kan o de bɛ taa kɛ ka 16e de finale k'o tan o kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye sen ta keba a balontan bɛna na caya dɛ min ye match 104 o de kan ka tan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu talen don o ye Stade Axeta ye Mexico kaw fɛ yen ale finale bɛ sɔn ka taa ale kɔnɔ min ye Stade Metro Stadium New Jersey ale fana talen don ale yɛrɛ de finale kan ka taa ale yɛrɛ de kɔnɔ le 19 juillet 2006 min ye tournoi tɔw ye o kan ka kɛ Mexique ale ni Canada o farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw kɔnɔna na keba coupe du monde nin bɛna kɛ a siɲɛ 23 ye a ka tan farafinna an fanfɛ bolo la yan k'a fɔ nansaralakaw fɛ n'o ye européen ka yɔrɔ ye keba jamana 16 o de kan ka qualifier nka olu ta ma ban fɔlɔ o éliminatoire bɛ senna halisa maa min kun bɔ ji la fɔlɔ yɔrɔ min bɛ n'a fɔ ma ko zone Afrique anw ta ye jamana 9 ye 3 olu kɔni qualifiera ka ban o ye Maroc Tunisie kunungo Egypte fana ye a ka billet sɔrɔ nka ni an ka farafinna jamanaw garisigɛ jara place kelen an bɛ se k'o sɔrɔ barrage internationaux la n'o o kan ka tan min ye Asie kɔnɔna na keba jɔyɔrɔ 8 de bɛ olu bolo nka 6 olu qualifiera ka ban jamana 6 minnu qualifiera o ye Japon Iran Uzbekistan Jordanie Corée du Sud ani Australie olu fana garisigɛ b'u bolo keba barrage la u fana ka se ka mɔgɔ kelen fara u ta kan k'u ta kɛ 9 ye min ye zone CONCACAF ye jamana minnu kan ka taa coupe du monde kɛnɛ kan o ye jamana 6 ye 3 kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ yen ka ban sabula États-Unis ale bɛ ka tulon labɛn Canada ale ni Mexique olu kɔni bɛ tulon kɔnɔna na nka olu fana u bɛ se ka mɔgɔ kelen sɔrɔ ka fara u ka barrage nataw fana na keba kan u ta kɛ 4 ye jamana minnu bɛ yen n'o ye zone Amérique du Sud ye place 6 de b'olu fana bolo keba olu ka 6 bɛɛ lajɛlen ko o bɛɛ ma dɔn ka ban wa Argentine Brésil Uruguay Équateur Colombie ani Paraguay ninnu ma nɔgɔn dɛ hali k'i tɔgɔ sɛbɛn tɛrɛnbin na o ka fisa ni ninnu ka bɛɛ olu ka 3 bɛɛ lajɛlen 6 bɛɛ lajɛlen o dɔnna ka ban keba nka min ye Bolivie u fɛ yen ale fana bɛ barrage la ale bɛ ka barrage kɔnɔ zone Océanie o ye place kelen ye o place kelen sɔrɔla maa min fɛ o ye Nouvelle-Zélande ye nka min ye Calédonikaw ye olu fana sen bɛ don barrage la ni jamana 48 n'o o bɛɛ lajɛlen dɔnna keba min ye phase de qualification bɛɛ lajɛlen mana ban pewu jamana 43 o de bɛ qualifier a jɔyɔrɔ tɔ olu bɛ nana ɲini sabula jamana minnu bɛ yen n'olu qualifiera ka ban olu bɛ fara o kan u b'a kɛ 46 ye place 2 tɔ in dɛ o de bɛ ta i ka barrage in na i y'a ye sisan e tun bɛ k'a fɔ ko aw ka taa barrage la aw ni diɲɛ bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ barrage in na barrage in tɛ togodala barrage ye dɛ kɔdinin tɛ baba de y'a don a bɛ ba belebele de sanfɛ a bɛ ba belebele de sanfɛ n'i ye coupe du monde ye an bɛ se ka min fɔ a la sɔgɔmada in na i ye fɔ a la min ye éliminatoire ye sa n'o bɛ ka taa an yɛrɛ fɛ yan an ka denmisɛnninw olu ka bɔko filanan kɛ kunu keba u bɔra tori u bɔra Samaworo furancɛ tɛ yan e yɛrɛ ko nana k'a banna k'an cira ja prolongation fɛn tun b'a la temps additionnel tun b'a la
k'an y'a égaliser temps additionnel kɔnɔ kulukoroka bɛɛ kun taara so ka ban ko Mali cira nka k'a kɛra 1-1 ye kilo ninnu daminɛ na an ye 6 ni fu de kɛ n'i y'an ka groupe ta k'a lajɛ sisan i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin waati in na Keba Mali ka groupe kɔnɔna na Guinée Bissau ale bɛ yen vraiment ko Guinée Bissau in ka gɛlɛn dɛ Gambie ale fana tun bɛ yen nka Gambie ale kun batira dɛ Keba Gambie batira 2-0 donc sisan an ka kuru kɔnɔna na e ko an ta tɛ kuru 4 ye an ta ye kuru 4 nka an ka bi don ta de ka ca n'Ala sɔnna a ma wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 18 an n'a pereperelatigɛ bɛɛ lajɛlen di bɛɛ bɛ se ka faamuya cogo min na an ka farikolo ɲɛnajɛla denmisɛnnin min bɛ yen n'o ye Lasina Kuma ye Lasina Kuma ale kɔni tun bɛ siga la yalama a bɛ jouer Tchad fɛ wa a bɛ jouer Mali fɛ wa Keba min ye Stade Malien dolantanna kɔrɔ in ye a kɔni y'a jira sa kununko yanni Mali ni Tchad ka dolantan cɛ ko a bɛ jouer Tchad fɛ mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ a jouera kununko dolantan na sabula a kun kɔnɔ kuma fɔra bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a fɔ ko a kan ka se ka ye ballontan in na an t'a dɔn n'a jouera nka kɔfɛ an na tila ka o sɛgɛsɛgɛ a jouera ayiwa kununko ale o tɛna k'a ka ndolanci fɔlɔ ye a kɔni ko k'a bɛ jouer Tchad fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ballontanna don a kɔni y'a ka ballontan bɛɛ kɛ Mali la yan halisa farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ Kayikaw fɛ yen Kayi Ligue Régionale de Football ale ye arbitre 88 ale bɛ ka kalan kɛ olu kunna baara in daminɛna octobre kalo tile 7 a yira sa k'a fɔ ko tile 3 baara don arbitre ninnu a kɛ kun ye sa ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan min ye sariya kura minnu fana bɛ arbitre la u ka se k'o dɔn dɔw fana ka se ka jalakura sɔrɔ yaasa siɲɛ wɛrɛ 7 min bɛ nana sɔrɔ olu ka se ka ye kɛnɛbaw kan Kayi yɛrɛ ka dɔ fara a ɲɛda baaraw kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Kayi Ligue ale ka yamaruya kɔnɔna n'o ye so ye an bɛ sɔgɔmada in na taa jɔ Keba n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka